ka sangani gɛlɛya min bɛ Mali sirantolantana cɛ kɔrɔbalenw ni fédération ɲamayaso ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ tile damadɔ bɔ. Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila Adama Mayiga y'a yira ko sigikafɔ de ka kan ka boloda fan fila ni ɲɔgɔn cɛ teliyara. Sigikafɔ o de y'a fura ye. Et puis a laban o di. An y'a kɛ bi o an m'a kɛ bi o a fura ye o di. Ni gɛlɛya nana hali guerre minnu kɛra ka tɛmɛ n ko sigikafɔ de y'a ban. Kuma tɛ balontan dɔrɔn kɔnɔna na parce que jaabi kolon sɔrɔla ni jaabi sɔrɔla bɛɛ bɛ dimi balontannaw bɛ dimi balontanna magarabɔ bɛ dimi donc n'an ma ta ni hakili ye dɔrɔn n'an ye dusu bila ɲɛfɛ a ko bɛ tiɲɛ donc ne bolo bɛɛ b'a dɔn bi an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an ka balontan kɔnɔ gɛlɛyaw b'a kɔnɔ a maracogo man ɲi donc n'a maracogo man ɲi o ye fédération comité exécutif mɔgɔw de donc a maracogo man ɲi n'a fɔra a man ɲi minnu b'a fɔ k'a man ɲi a y'u wele aw k'u ɲininka yɔrɔ minnu man ɲi u b'o fɔ aw ye o n'aw kan ka fura ɲini na u b'u fura ɲini na n'o kɛra an bɛ an sago sɔrɔ. O sigikafɔ ko kun kan farikolo ɲɛnajɛ minisiriso de bɛ o waleya Adama Mayiga. Ne bolo sigikafɔ in maa min bɛ se k'a labɛn o ye département des sports ye n'o ye ministère ye olu de bɛ se ka nin parti fila bɛɛ wele parce que olu de bɛ ninnu bɛɛ fila sanfɛ k'u wele k'a ye an bɛ kuma an hakili bɛ ɲɔgɔn sama ni fɛn minnu na aw ni ɲɔgɔn cɛ a man kan ale de b'u wele k'u lasigi k'u lafaamuya ka yɛrɛ la k'a fɔ aw bɛɛ de ye kelen ye aw de bɛ fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka jaabi sɔrɔ ni balontanna tɛ yen fédération tɛ yen ni fédération tɛ yen balontanna tɛ yen donc aw tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to donc département ale de nin bɛɛ fa n'a ba ye donc ale de kan ka bɛɛ wele k'u lasigi ka kumaw ni ɲɔgɔn cɛ ni balontanna min ka ɲi waati min o de bɛ wele bi an bɛ girinna olu de nɔfɛ parce que o ka ɲi de u bɔra sisan coupe d'Afrique la o ye prestation min kɛ a ma dogo maa si la. Ale an éliminé na cogoya min na ka bɔ coupe d'Afrique la bɛɛ y'a ye jalaki ma se an ma balontannaw jalaki o a tournoi kɔnɔna na an ma balontannaw jalaki an yɛrɛ fɔ u y'an jigi fa jalakili kɛra encadrement technique yɔrɔ de la gɛlɛya o gɛlɛya n'a nana surtout hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔ de y'a fura ye an yɛrɛ ka kuma na an b'a fɔ ko sigikafɔ o de ye damu ye donc fédération olu min ye ɲɛmɔgɔw ye olu ka n'u ta balontannaw fɛ u ka balontannaw wele u ka balontannaw lamɛn gɛlɛya minnu bɛ yen sigikafɔ ka kɛ u ka tɛmɛ olu kan maintenant k'a fɔ ko k'an ka ninnu gɛn ko ka na ni mɔgɔ wɛrɛw ye ni gɛlɛyaw bɛ hali ni mɔgɔ wɛrɛw nana an bɛ jaabi min ɲini an tɛ se k'o sɔrɔ et puis an tɛ se k'u gɛn o maliyɛnw de don o maliyɛnw de i b'u gɛn ka bɔ équipe nationale la ka da dalilu jumɛn kan i tɛ se k'u gɛn ka bɔ la olu tɛ fédération mɔgɔw tɛ maliyɛn ka tɛmɛ balontannaw kan balontannaw fana tɛ maliyɛn ka tɛmɛ fédération mɔgɔw kan aw de bɛ jɛ k'a kɛ et puis aw de b'u wele n'i y'a ye u bɛ wele ça veut dire u bɛ se dɔ de la n'u tɛ se dɔ la u tɛ wele an ka sigi an ka kuma an maliyɛn denw ni ɲɔgɔn cɛ an ka fura ɲini nin ko la n'o tɛ ko ka ninnu gɛn encore une fois ko ka na ni balontanna wɛrɛw ye solution tɛ n'a tɔ ma tiɲɛ a tɔ tɛ dilan. Hakilina jiginna Mali forobatɔn jalatigi Hamari Traoré ɲangina sirantolontan fédération ɲamayaso fɛ Hamari Traoré tun y'a jira ko Mali sirantolontan tagabolo man ɲi Hamari tɔɲɔgɔn caman y'a jira ko ni Hamari ka ɲangini ma wuli ka bɔ yen olu tɛna u niyɔrɔ ta Mali ka ɲɔgɔn dan wɛrɛ la VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don.